Su 9 TV jabarani filɛbaw, a y'aw bisimila dɔnkibaro kɛnɛ kan. Bi kunnafoniw na bakurubaw la, an bɛna kuma an ka jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ min sigi sen kan walasa ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ coronavirus bana kɛlɛli hukumu kɔnɔna na, ni o ye ka warimugu ta k'a d'u ma. A baaraw kurunbonkarili kɛra. Jigisimɛjiri ale ye kunnafonidi jɛrɛ kɛ bi ka maaw ladɔnniya a la. Nin de bɛna kɛ bi dɔnkibaru bakuruba ye. Dɔwɛrɛ b'an bolo k'a fara min kan sɔɔni, an bɛna bɛɛ lajɛlen walawala aw ye. Aw dangana. Bi ye juma ye, janvier kalo tile 15, 2021. A y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan. Jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ, n'u ka wulikajɔ ye ka maa hakɛ min sen donna kalafili la k'o jate dɔn, ni o ye Association malienne pour le relèvement des taux de participation aux élections, u ye lakɔgɔli kɛnɛ dɔ sigi kununko Maison des Aînés na walasa ka jamanadenw kɔni kibaruya maa caman sen bɛ se ka ye kalafili nataw la cogoya min na. An ka kibaruya ɲinina Aminata Daɲɔ fo ka taa se Kajatu Sila ani Bakari Kone ma, olu tun bɛ yen. U ye min sɔrɔ, an ka jɛ k'an ɲɛmada u fɛ. Kabini demokarasi nana an ka jamana kɔnɔ, k'a daminɛ jamanakuntigi kalafiliw, wasaden kalafiliw, fo ka taa se mɛri kalafiliw ma, jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw tɛ bɔ kosɛbɛ ka taa ɲɛmaaw suganti, kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ni sifinw. Dɔnbaliya de ye u caman ka sendonbaliya ye kalafili baaraw la. Nin kalanbolo in sigikunba ye ka kunnafoniya di u ma ani k'u lafaamuya hali sisan kalafili taabolow kan. Bi atelier in kun, a kun ka bon, a kun ka ca. N'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ, atelier nin bɛ ka kɛ projet min na, projet in yɛrɛ tɔgɔ ye mun ye fɔlɔ? Projet d'appui à l'engagement citoyen lié au processus électoral. O b'a jira k'a fɔ fo jeunes ni jamanadenw ni musow ni parti politiques, an bɛɛ kan ka engagement ba de ta. Engagement jumɛn? An bɛna, an bɛ waati min na bi, waati nin ka gɛlɛn kosɛbɛ, waati nin ka gɛlɛn Mali ma kosɛbɛ kosɛbɛ. Donc aw mun ye presse ye, an minnu ye association ye, n'o ye société civile, parti politique, partenaire technique, financier, bɛɛ de kan ka engagement ta. Engagement fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye? Ka engagement ta i yɛrɛ bakun kan fɔlɔ. Ne b'a fɛ an bɛ baara min na, baara min bɛ se ka ɲɛ, baara ni baara min bɛ ɲɛ fana, ne kan ka mun kɛ, ne man ka mun kɛ? O de kosɔn an ye projet nin monter ka taa jira an ka partenaires la, k'a jira ministère la. U y'a jira k'a fɔ nin ye projet ɲɛnamaba ye, an bɛ aw dɛmɛ pour que projet nin bɛ se ka kɛ Bamakɔ kɔnɔ cogo min ani Mali fan bɛɛ lajɛlen. An bɛna projet nin kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan bi. N'an tilara Bamakɔ la, n'Ala sɔnna, Mali région bɛɛ lajɛlen na, an bɛna taa a ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna pour que mɔgɔw ka engagement ta. Fo mɔgɔw ka processus yɛrɛ de faamuya. Mun yɛrɛ de ye processus électoral ye? Mun de ye processus de révision de la liste électorale ye? A bɛ daminɛ cogo di? A bɛ laban cogo di? F'a ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna, mɔgɔw k'a faamuya. An ka atelier tɛmɛnen na, n b'a dɔn aw caman tun bɛ yan, an y'a jira k'a fɔ jeunes minnu bɛ liste électorale kan, mɔgɔ 100, mɔgɔ 100, mɔgɔ 23 jeunes na, ka taa san 18 ka se fo san 23 ma, olu o dɔn, olu de bɛ liste électorale kan. Ne y'a jateminɛ, i b'a sɔrɔ olu de ka ca ka tɛmɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen kan. Mɔgɔ 100, mɔgɔ 100, jeunes bɛ yɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ 51 na. Mais ne ye liste électorale fichier jateminɛ, i b'a sɔrɔ olu mɔgɔ 100, mɔgɔ 100, o mɔgɔ 23 dɔrɔn de bɛ liste kan. Fo a ka ɲɛfɔ u ɲɛna, jeunes ɲɛna, jamanadenw ɲɛna, bɛɛ bɛ se ka engagement ta cogo min, k'a fɔ ni révision exceptionnelle bɛna kɛ transition kɔnɔna na, an jeunes bɛ se ka engager cogo di, an musow bɛ se k'an ka denw engager cogo di, an parti politique bɛ se k'an ka militants engager cogo di, an société civile fana bɛ se ka an ka mɔgɔw fana engager processus in na cogo di. O de kosɔn an bɛ ka baara in kɛ. An bɛna kɛ Bamakɔ kɔnɔ cogo min, an bɛna kɛ Mali région kelen kelen bɛɛ fana ten o cogo la. Aw, anw parti politique, société civile, les organes chargés des élections, an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka engagement solennel ta cogo min na pour que baara min bɛna kɛ, baara min bɛ se ka kɛ ɲɛ cogo min, mankan kana bɔ la, wɔyɔ kana bɔ la. Parce que anw b'a fɔ an ka association kɔnɔna na, élection waati kan ka kɛ fête waati de ye. Élection waati man ka kɛ kɛlɛ waati ye. Élection waati man ka kɛ jolibɔn waati ye. Élection waati man ka kɛ banali waati ye. Élection waati kan ka kɛ fête de ye jamanadenw bolo ani jamanadenw bolo. Fo an bɛɛ k'o engagement ta bi. Awa, bi de fana engagement ta don fana ye. Kalan in ɲɛsinlen don maa 550 bɔɲɔgɔnko de ma, minnu sugantira ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen na, n'a fanba ye musow ani denmisɛnninw ye. An bɛna kalan de se Bamakɔ kɔnɔ mɔgɔ 50 ani région kelen kelen bɛ mɔgɔ 50. N'o jateminɛ sisan, an ye région 10 de ta ani Bamakɔ district, mɔgɔ 500 ani mɔgɔ 50. An bɛna jija k'olu wele. Région kelen kelen bɛɛ la, parti politique b'o la, société civile b'o la, les organisations de la société civile ani les associations coutumières, n'an b'a fɔ o ma ko les autorités traditionnelles et coutumières. Donc olu bɛɛ lajɛlen de bɛ wele, ani les autorités religieuses. Ni salle jateminɛ sisan, mɔgɔ minnu welela, an ye 0, la loi 052, ni o ye ni mɔgɔ 100 bɛ yɔrɔ min, ni cɛ 100 bɛ yɔrɔ min, fo muso 30 ka kɛ, ou bien ni muso 100 bɛ yɔrɔ min, fo cɛ 30 ka kɛ. Donc an y'o respecté cogo min na Bamakɔ kɔnɔ, an b'o respecté Mali fan bɛɛ lajɛlen na. Ni Ala sɔnna a ma, muso caman bɛ y'a la, cɛ caman bɛ y'a la, jeune caman bɛ y'a la, parti politique caman bɛ y'a la, mɔgɔ o mɔgɔ da bɛ Maliko kuma na, a bɛɛ bɛ ye nin formation in na, pour que k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna, parce que ni bɛɛ y'a faamuya, olu fana bɛ sɔrɔ ka kɛ ambassadeur ye u ka yɔrɔw la, u ka sigidaw la, u ka confession fana kɔnɔ, k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna, pour que bɛɛ bɛ se ka an ka processus in faamuya cogo min na. Walayi, ne ma gɛlɛya o gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ bi, o ye faamuyalibaliya de ye. Mɔgɔw ma ko fɛnw faamuya, mais ni mɔgɔw ye fɛnw faamuya, o bɛɛ bɛ engagement ta. Mali y'o jamana de ye. N b'a dɔn fana, an bɛɛ lajɛlen fana b'o baara de la. Nin tile 3 lakɔkɔli kalan in bɛna munumunu hakilinaba naani de kan. Thème naani de b'an bolo. An bɛna atelier nin kɛ tile 3. Tile 2, an b'o kɛ ni mɔgɔw ye. Tile sabanan dɔn, an b'o kɛ ni partie technique ye, ka rédaction kɛ ni ani ka rapport labɛn. Mais thème naani minnu bɛ atelier ninnu kɔnɔna na, a fɔlɔ fɔlɔ ye mun ye? Processus électoral yɛrɛ bɛ engagé Mali kɔnɔ cogo di? Fo mɔgɔw ka se k'o yɔrɔ de faamuya, mun yɛrɛ de processus électoral ye Mali kɔnɔ. Ni mɔgɔw y'o faamuya, mɔgɔw bɛ sɔrɔ ka engagé. A filanan fana ye mun ye tuguni? Taux de participation minnu kɛra Mali kɔnɔ de 92 jusqu'à 2020, mɔgɔ 100, mɔgɔ 100, mɔgɔ joli participer a la? An bɛn'o fana jira mɔgɔw la, pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ baaraba de b'an ɲɛfɛ. N'i y'a jateminɛ, Bamakɔ kɔnɔ, député dɔw delila ka élu, mɔgɔ 100, mɔgɔ 100, mɔgɔ 7 dɔrɔn de bɔra commune na ka taa voter. Donc fo ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna conséquences minnu bɔra, donc jamanadenw ka se k'o yɔrɔ faamuya. Donc thème dɔ fana bɛ yen tuguni, engagement citoyen ani les droits et la citoyenneté. Donc maintenant, jamanaden yɛrɛ ka droit ye mun ye, jamanaden fana ka devoir fana ye mun ye? Thème dɔ fana b'o fana kan, pour que o fana ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna, i n'a fɔ cogo min na ni révision liste électorale. Donc thème naani kɔni, an bɛn'o de débattre Mali fan bɛɛ lajɛlen na, Bamakɔ kɔnɔ ani Mali région bɛɛ lajɛlen. Projet in kɔkɔrɔma donna MINUSMA ani an ka jamana marako minisiriso de fɛ. An ka minisiriso jɔyɔrɔba de bɛ nin projet in na. Ni aw bɛ aw komi aw b'a kalama k'a fɔ an ka minisiriso de bɛ jamana mara, sigida minnu bɛ jamana kɔnɔ n'an b'u wele, marayɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ n'an b'u wele ko région, cercle, commune ani arrondissement. Donc o kalifalen don an ka minisiriso la. O tɛmɛnen kɔfɛ, fɛn min ye parti politique ani association, olu ka sariyaw labatoli ye, ani fɛn min ye kalafiliw ɲɛna ko o organiser, n'an b'a fɔ ko k'o labɛn, donc an ka minisiriso de b'o o bɛɛ kunna. Ɔ, n'aw ye a faamuya, projet in a sigilen don walasa jamanadenw bɛ se ka wuli cogo min, u bɛ se ka jamanadenw kuma ɲɔgɔnya, u ka wuli cogo min ka jamana dɛmɛ nin baara ninnu na. Donc o de kosɔn n ko aw ma, an ka minisiriso jɔyɔrɔba bɛ nin projet in na. Ni jamana kɔnɔdenw bɔra kosɛbɛ kalafili waatiw la ka taa u diyaɲɛcɛbɔw suganti, o b'a to kalata bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔna la, wa ɲɔgɔn sama-samaw fana bɛɛ bɛ dabila a baaraw kɔfɛ. Ni o tɛmɛna ka bɔ, i n'a fɔ an da sera ma bakurubaw la cogoya min na, jigisɛmɛjiri, olu minnu ka baara ye ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ, olu kɔni ye kunnafonidi jɛrɛ kɛ bi wulada in na Hôtel Salam na, walasa ka jamanadenw ladɔnniya an ka jamana gouvernement ye fɛɛrɛ min sigi sen kan walasa ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ nafolomugu la coronavirus bana kɛlɛli la. O kɔni baara kurunbon karili, ka maaw ladɔnniya o la. An ka kibaruya ɲinina tun b'a kɛnɛ kan, u ye min sɔrɔ, an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Programme kura min daminɛnen filɛ gouvernement fɛ, programme kura in ka laɲini ye mun ye? Ka dɛmɛ don gwa sɛgɛnbatɔw ni gɛlɛyabatɔw la, bana min nana jamana kɔnɔ yan nɔ. A b'a kalama, gouvernement y'a sigi sen kan ko ka dɛmɛ ta ka se gwaw ma. O dɛmɛw kɛra, fɛn caman kɛra ka ban. A b'a dɔn, balo di dɔw kɛra Mali kɔnɔ yan nɔ, kuran sɔngɔ ni ji sɔngɔ binna yan nɔ, fɛn fɛn caman wɛrɛw kɛra. Mais fɛn programme belebeleba yɛrɛ tun ye min ye, n'o ye wari di ye sɛgɛnbatɔ ma, o tun ma se ka daminɛ fɔlɔ. O de baara bɛna daminɛ sisan nɔ. Donc sani o baara ka daminɛ, an ye journaliste de wele ka ɲɛfɔli k'u ye, parce que an ni Bamakɔ maire, an n'olu fana kumana ka ban. Dɔgɔkun nata in na, sarali fɔlɔ bɛna daminɛ, nka bɛɛ tɛ sara Bamakɔ yan. Minnu fɔlɔ tɔgɔ sɛbɛnna Ni enquêteurs taara olu ka duw kɔnɔ k'u tɔgɔ sɛbɛn kɛ, olu de fɔlɔfɔlɔ bɛna sara. Nka n'o bɔra yen nɔ, tɔw bɛ sara. An bɛ kalo 3 sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ, Bamakɔ ka bɛɛ bɛ sara. En tout cas, fɛn fɛn tɔgɔ donna programme in na yan nɔ, a bɛɛ bɛ sara. N'an bɔra Bamakɔ ta la, an bɛ taa région fana kɔnɔ. An bɛ taa baara kelen min kɛra yan, o baara kelen bɛna taa kɛ yen nɔ. An bɛ taa tɔgɔ sɛbɛnw kɛ yen nɔ, maa min n'a ka kan ani min n'a man kan. Donc ka taa Kayi la fo ka taa Kidali, maa ma tɔgɔ mana sɛbɛn n'a a fɔra k'e de ni programme ni waleya ninnu ka kan, i bɛ wari in sɔrɔ. Wari min fɔra k'a bɛ d'u ma, 16 000 de don, 18 000, 18 000 de don, 90 000 francs, 18 000 de don. O de na di ga kelen kelenna bɛɛ ma. Fɛn fɛn tɔgɔ sɛbɛnna ko gɛlɛya b'u kan. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen, an ka jamana sɛnɛ minisiriso ani cakɛda minnu ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma, u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn dalajɛ kununko sɛnɛ minisiriso jabala la, walasa ka hakilina kura ta min ye ka fɛɛrɛ sigi sen kan, cikɛlaw bilankɔrɔ bɛ se ka bila u bolo kɔrɔ, ni an k'o ma ko assurance. N'i ye dɔɔnin sara, dɔ bɛ bila i kɔrɔ. San min ni samiya ma ɲɛ, i b'i jigi sɛmɛ o la ka se k'i yɛrɛ dɛmɛ. Maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan. A kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ an ka sɛnɛ minisiri bolo, Umaru Tarawele. Ale tun bɛ Nɛfiti Cuala. A y'an sama min na, an ka jɛ k'o rɔjɛ. Bi lajɛ a bɛ mun de kan? Tubabukan kan, an b'a fɔ ma ko assurance récolte. An ka cikɛlaw, an ka baara, an ka bagan marala ani mɔnikɛlaw, ayiwa, u bɛ ka baara kɛ pour que sɛnɛ bɛ se ka yiriwa an ka jamana kɔnɔ. Mais gɛlɛyaba de bɛ yen, parce que an bɛ waati min na sisan, tubabukan na an b'a fɔ min ma ko changement climatique, o ye waati yɛlɛma de ye, i y'a ye. Donc san o san, sanjiko gɛlɛya bɛ se ka kɛ yen. Ayiwa, ɲinan yɛrɛ samiya, an y'a ye k'a fɔ sanji nana bonya kosɛbɛ août kalo ni septembre kalo la. A ye tiɲɛni kɛ foro la, i y'a ye. Donc o ye gɛlɛyaba de ye cikɛlaw ma. Ni cikɛla y'a ka baara kɛ sisan, ni nin gɛlɛya ninnu bɛ yen, ayiwa, a bɛ kɛ sababu ye k'a ka sɔrɔ nagasi. Donc ni baara kura min bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ, n'a fɔ ma assurance récolte, ayiwa, cakɛda de bɛna sigi sen kan. O cakɛda bɛna baara kɛ ni cikɛlaw ye. Donc cikɛla minnu ye nin gɛlɛya ninnu sɔrɔ, ayiwa, a bɛ kɛ sababu ye assurance b'u dɛmɛ, ayiwa, ka gɛlɛya ninnu, u ka se ka musaka sɔrɔ walasa u bɛ se k'u ka dunkafa sabati cogoya min na. Parce que n bɛ misali ta mobili la. Ya yɔrɔ mobiliw bɛ yen sisan, assurance bɛ ta mobili la bi. Ya ni mobili ye accident kɛ dɔrɔn, i b'a ye assurance mɔgɔw bɛ na. Ayiwa, mobilitigi yɛrɛ, a b'a dɛmɛ pour que accident kɔlɔlɔ a ka se k'a ta. Cikɛlaw fana bɛ sɛnɛ de kɛ ya. Donc n'u sera ka assurance fara u ka bolo kan, ayiwa, n ye kuma mun fɔ, parce que baara min don, a bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni de. Gɛlɛya dɔw bɛ yen, i n'a fɔ ni ji ye ka foro tiɲɛ, i n'a fɔ ni ja nana sisan, an b'a fɔ o ma ko sécheresse, o ye gɛlɛyabaw de ye. Donc n'o y'i sɔrɔ, assurance bɛ se k'i dɛmɛ k'o fura sɔrɔ o gɛlɛyaw la. A filanan ye mun ye fana? Ni cikɛlaw mɔgɔ bɛ crédit la, juru la, banque la, banque mɔgɔw bɛ garantie de fɔ tuma bɛɛ. Ɔ assurance ye garantie de ye cikɛlaw bolo pour que u bɛ se ka se banque la ka se ka juru sɔrɔ, u bɛ se k'u ka baara kɛ. Donc baara mun don, a nafa ka bon kosɛbɛ. Ayiwa, lancement in kɔfɛ, an bɛna atelier organiser région kɔnɔna la, parce que an tɛ fɛ ka baara in kɛ nin cogoya la fo ka taa région na ka a kunnafoni di cikɛlaw ma, assurance ye fɛn min ye, u k'a faamu. Ayiwa, nafa minnu bɛ assurance la, k'o ɲɛf'u ye. Ayiwa, n'u y'o o bɛɛ faamu waati min na, n'u yɛrɛ ye hakilina minnu di, an b'o hakilina ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, ayiwa, ka sɔrɔ ka cakɛda in sigi. Ni cikɛla min ye assuré sisan, n'i ye assurance ta sisan k'i assuré, parce que cakɛda min bɛ bila place la, n'i nana ka assurance ta, n bɛ misali ta kaba la walima malo la. Donc n'i ka foro nana kɛ ni tiɲɛni nana sɔrɔ samiya kɔnɔna la, parce que wari dɔ de bɛ yen, musaka dɔ de bɛ yen, i b'o de sara, mais a musaka man ca kosɛbɛ, i b'o de sara k'i assuré. Donc n'o o musaka ninnu farala ɲɔgɔn kan sisan, yɔrɔ a bɛ se ka kɛ cikɛlaw bɛɛ bɛ gɛlɛya sɔrɔ, i n'a fɔ bɛɛ tɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ. Donc a bɛ kɛ i b'a fɔ solidarité sugu dɔ de don. Minnu ye gɛlɛya sɔrɔ, nafolo min bɛ yen, ayiwa, dɔ bɛ se ka ta sisan k'olu dɛmɛ, u bɛ se ka gɛlɛya wuli. A bɛ komi assurance maladie obligatoire, n'a bɛ f'o ma AMO. Y'a ye, fonctionnaire donnen b'a la bi, kalo o kalo u bɛ dɔɔni tigɛ i ka sara la ka bila AMO la. Donc o nafa ye mun ye? Ni bana nan'i sɔrɔ sisan, ayiwa, n'i taara dɔgɔtɔrɔso la, i bɛ furakɛ nɔgɔya la. Y'a ye, i kan ka wari mun don ordonnance la ni kɛnɛya la, n'i y'a ta kɛmɛ kɛmɛ sara la, peut-être i bɛ 30 dɔrɔn de ta, 70 ta, ayiwa, gouvernement de b'o ta ni AMO ye. Donc assurance in bɛ comme o cogoya de. Donc sisan, sɛnɛkɛlaw yɛrɛ dɔw tɔgɔ sɛbɛnnen don a la. Donc an bɛ fɛ sisan, sɛnɛ lakanani fɛn o fɛn bɛ kɛ Mali kɔnɔ sisan, bɛɛ de ka se ka fara ɲɔgɔn kan pour que a bɛ se ka jidi cogo min. Direction nationale de l'agriculture, o de ni ministère cabinet, k'a fɔ partenaire technique fɛn o fɛn bɛ baara kɛ sɛnɛ lakanani la, u ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka u bolo di ɲɔgɔn ma. ministère de l'économie et des finances, donc ani partenaire technique, u bɛɛ ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc bi atelier nin, a dabɔlen don ko gouvernement malien a bɛɛ bɛ taa sira kelen kan pour que cikɛlaw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min. Bi baara bɛ o de kan. An ka dugu ye cikɛla dugu de ye, donc n'an sera ka fara ɲɔgɔn kan, an ka nafa b'o de la. Donc gouvernement bɛ kɛ ka dɛmɛ min kɛ, a ka don sɛnɛkɛlaw tulo la, u k'u ɲɛsin sɛnɛ lakanani baarali ma k'a matarafa ka ɲɛ, u ka hɛrɛ b'o de la. Ni an bɔra yɔrɔ ninnu na, an b'an kun da jamana kɔkan kibaruya la. Mun ni mun bɛ farafinna ani nansara la, an ka ɲamada sɔrɔlenw fɛ? An bɛ bi kɔkan kibaruyaw daminɛ Libi jamana kan. Libi jamanadenw ye tile 3 ɲɔgɔnye daminɛ kununko Genève, Suissekaw fɛ yen, walasa u bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na, u ka jɛ ka ɲɛmaa dɔw sugandi, fan minnu bɛ ɲɔgɔn na, u bɛɛ lajɛlen ka maa sen ka ye jamana mara la cogoya min na. Nin baara in kɔni b'a la ka kɛ Libi jamanaden 18 fɛ, minnu kɔni ta sugandira politikimaaw ka ɲɔgɔnye kɔfɛ. Walasa u ka se ka nin bɛnkan in sɔrɔ, u taara ɲɔgɔn ye Genèvekaw fɛ Suisse jamana na. A b'a la ka kɛ diɲɛ tɔnba Nations Unies ale ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na. An bɛ taa Santarafiriki jamana na. Marifatajɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan desanburukalo tɛmɛnen ni ka muruti fari da u ka jamana kɔnɔna na, u y'u kun da u ka faaba Bangi kan kununko. U taara min sɔrɔ u ɲɛ, o fariyara ni olu yɛrɛ ta ye. Santarafiriki kɛlɛcɛw ka fara dɛmɛbaajɛkuluw kan, olu jɛra ni ka ŋwara da u ɲɛ. U ye mugu ci u la, dɔw kɔni ni tora, dɔw bolibaatɔ o seginna, nka Minusma fan fɛ, maa kelen o de ni tora. Kalo caman tɛmɛnen kɔfɛ, diɲɛ seleke naani tɔnba min ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma, ni o ye OMS ye, olu ka kumaɲɔgɔnya ni Sini jamana cɛ, walasa u bɛ se ka taa Sini jamana na cogoya min na, ka taa sɛgɛsɛgɛliw boloda bana cɛjugu min ye maa miliyɔn 2 bɔɲɔgɔnko bɔnɛ u ni na, ni o ye coronavirus ye. A wale sera ka kɛ ka kɛɲɛ ni bi alamisa janvier kalo tile 14 ye. U taara bisimila minɛ Wuhan, bana in yɛrɛ jujɔn bɔra yɔrɔ min na. OMS kɔni ka baara tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye, u bɛna sɛgɛsɛgɛliw boloda bana in sɔrɔla fɛn min fɛ, walasa ka se k'o dɔn. Nin kibaruya ninnu de bɛ dan sigi bi don kibaru la. An b'a bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲamadali a n'a ka tulomadali la. Ni Ala ma baasi kɛ, an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan, kibaruya kuraw dili kɛnɛ kan. Ala ka su hɛrɛ caya.